Marsi kalo tile 8 bi sarata ye san 2022 lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan i ka dɔn an musow nisɔndiyalen bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn baara ɲɛna i ma don ka an bɛ madame bi dɛ ka dɔn ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ nin waati in na n'olu sigilen bɛ u ka jabaranin kɔrɔ ni k'u ɲɛmada Renouveau Télé an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya la an mun bɛ k'an sɔrɔ 98.1 sanfɛ n'o bɛ radio Renouveau FM ko fɔ an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn ne ni Youssou an bɛ ka don studio Bamindaw kɔnɔ an bɛ ba min fo ni ka a waleɲuman dɔn lisi kɔni bila la ka na di ko n k'a lajɛ maa mun tɔ kan ka sɛbɛn jɛgɛ ko la an bɛ labɛn na o fo ne kelen tɔgɔ bɔra la n'o tɛ Bamindaw den bɛɛ b'a la ko n ka toilettage kɛ i b'o dɔn toilettage ka lisiw fɛsɛfɛsɛ k'a ko k'a jɛ mun ye partaw ni non partaw ye fo ne Moro ni Antoine bɔ a la an kɔni dɔw kɔni bi bɔ a la o Youssou i ka dɔn nin ye kunnafoni gafe waati ye min ye ka dɔn diɲɛ musow tɔgɔla don kadara kɔnɔna na i n'a fɔ san o san min ye ka dɔn kalo tile 8 n'o bɛ marisi kalo kɔni ko fɔ a dɔw bi ɲɛnamaya ka dɔn diɲɛ kɔnɔ anw yɛrɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ Youssou maaw ti to ko fiyewu a ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na o kumana fɛ sa e ni ne an bɛ a bɛ i ka dɔn musow tɔgɔla walasa ka kibaruya ɲuman ka a sɛnsɛn ni k'a di maaw ma i ka dɔn ladiriya kɔnɔna na siratigɛ la groupe Renouveau hakilina ye jumɛn kunnafoni ka se ka cari Mali fanta ani naani bɛɛ lajɛlen la Youssou an y'an tigɛ bɔ ni k'an tigɛ di maa caman ma radio caman bɛ nin waati in na i k'a dɔn olu fana bɛ kibaruya ta an nɔfɛ ni k'a jɛnsɛn an bɛ taa kɛrɛwani fɛ yen radio so filaw sɔgɔlimana nin waati in na bɛnkan ni k'a dɔn ka fɔ danbe a baarakɛlaw k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn o yɔrɔ kelen na n'o bɛ k'a dɔn ka fɔ jijeni ko fɔ radio danbe lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn radio yɛrɛ ko si san mara la bɛnkɛ jangine i k'a dɔn ka fɔ ni ka a waleɲuman dɔn janti ka dɔ foli mina Youssou janjo masa bɛngɛni janginɛni a tɔtɔra kelen ni y'o da ka dɔrɔn ko ni kɛlɛ mɛlɛkɛni janginɛ mɛlɛkɛni janginɛ morsoni a ko banna saw janginɛ mɛkoni janginɛ jara kɔni janjo masa bɛngɛni janjo ni bɛngɛni baara banna o kɔni ye ka janjo kɛra ka a fa janginɛ de a bɛngɛ n'an bɔra Youssou kɔnɔ furubani an bɛ taa i ka dɔn ka fɔ Bugunikaw fɛ yen Buguni kun ka lamɛnbaw k'u fo ni ka waleɲuman dɔn Youssou an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen Bafanda den furabɔla dɔn an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na an bɛ taa wuli Sebugu la radio faso kanu lamɛnbaw olu karimu bɛ nin waati in na k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn a n'a ka filamuso dante i ka dɔn foli min na Danaya FM a bɛ Bujalo ko fɔ Keɲeba an bɛ Keɲeba k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Pasteur n'a ka jama o sɔgɔlimana nin waati in na Naro FM ɲɛwulen n'i ka dɔn ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Nani ko FM Mahamadu Dumuya n'a ka cɛdenw a bɛ selen kɛ ko fɔ baraji kɔnɔ Youssou nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ Eden baarakɛla mun bɛ yen olu sɔgɔlimana an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Selenge centrale kɔnɔna na Youssou danti i ka dɔn foli min na n'an bɔra yen Marakakungokaw fɛ radio Dakan bɛ yen a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn Youssou n'an ye foli d'olu ma tuma min na an bɛ taa Tiɲɛdugu lamɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn dante foli min na Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw i ka dɔn k'u fo barabara foli danti foli min na Youssou n'an ye i ka dɔn k'a fɔ Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw fo radio islamique a bɛɛ i ka dɔn Kolokani ko fɔ Biladugu bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn dante foli min na Jongaga FM ka baarakɛlaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Yɛlɛmanikaw fɛ yen Youssou n'an bɔra yen an bɛ taa radio Dɔnba a lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn a baarakɛɲɔgɔn Zumana Keita i ka dɔn a n'a ka directeur k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn an bɛ foli di Karan Tobirimo ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔmana nin waati in na i ka dɔn Karan Youssou n'an bɔra yen an bɛ foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Aba FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Yuwaru Mohamed I Maïga directeur de programme do i ka dɔn sɔgɔlimana nin waati in na an b'u fo ka timinandiya n'u ka wulikajɔ la radio 1 lamɛnbaw Tomiya ka Tomiyakaw fo k'u waleɲuman dɔn Royal FM Miseni ka i k'a dɔn ka fɔ Kajolokaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn i k'a dɔn danti foli min na Youssou Mamelon FM a bɛ Kebila a bɛ i k'a dɔn Tamani nin waati in na an bɛ i k'a dɔn ka fɔ Lagare fo ni ka waleɲuman dɔn Kebila ka foli di Mamelon yɛrɛ PDG Bamo Bekayi i k'a dɔn a filɛ nin tisa kɔnɔna na a bɛ k'a lajɛ an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Youssou danti foli min na Ntiba FM a bɛ i k'a dɔn Kati Falajɛ ko fɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ la sanga ani
waati bɛɛ lajɛlen la danti foli min na Yusu lajo sigi fo ki wale ɲuman ka filɛbaa bɛɛ lajɛlen ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna ma bi ŋana fila kɛnɛ kelen kan o ti kɛ kɛnɛ lankolon ye lajo si awa min ye an ka musow fo furumuso ladiro an k'u fo musoba bɔ muso la k'a bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma i k'a dɔn nin ye musow ka don ye lajo si wi marisi nin ye an musow ka don ye ale kɛrɛnkɛrɛnnen don min ye aw k'a dɔn musow ma muso bɛɛ lajɛlen lase an bɛ aw k'a dɔn diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen fo ka Mali muso bɛɛ lajɛlen fo o diyara ye min ye aw k'a dɔn ka Bamakɔ muso bɛɛ lajɛlen fo ka Kati muso bɛɛ lajɛlen fo lajo si ye aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la min an bɛ foli ani 8 marisi an b'o kɛrɛnkɛrɛn ka taa aw k'a dɔn an furumuso ladiriw ma minnu aw k'a dɔn bolokolon kanubaw k'a daminɛ aw k'a dɔn Simoni Kɔnɛla Ami Gindo min ye Tata Kane ka taa aw k'a dɔn Mayama ani aw bayi ni Fofana lajo i k'a dɔn furumuso an b'u fo k'u waleɲuman dɔn lase renouveau i k'a dɔn aw min ye a muso fɛn fɛn bɛɛ yan nin bɛɛ lajɛlen ye bolokolon kanubaw ye lajo si aw k'a dɔn k'a kɛ an fɛ lilayi wara sori ala yɛrɛ jaati kama furu kama bonya kama danbe kama lase aw k'a dɔn an furumuso an bɛ wemarisi an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma lase n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka musokɔrɔba minnu bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn lajosi ni 8 marisi min ye aw k'a dɔn Sori Jalo ale balimamuso lajosi an b'a fo k'a waleɲuman dɔn madame Goyita wa lala kute wa Sori ko mombo lala ya an kɔrɔmuso do e kɔrɔmuso kɔni tɛ lala ye lala ya an kɔrɔmuso ye an n'a jira an ko tan lanti ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma bi jɛmukan aw k'a dɔn Seydina Umar Keita an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye ale bɛ réalisation na a na kɛ aw k'a dɔn min ye ka ɲɛɲini tobi ni ka sɔrɔ ka na baarakɛyɔrɔ la min ye Fuseni Dawu l'enfant de Kifoso fɛn b'ale bolo wa fɛn b'a bolo fɛn b'a bolo ale ta kana siga dɔ la fiyewu o ye sɔ tobi min ye aw k'a dɔn Ziyekɔrɔba ale ta o ye mɔni tulo ka d'a ma n'o bɔra yen Jamadugu Kɛfa o ta aw k'a dɔn min ye o ye kuto o y'o dilan ka d'o ma min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Awa Kuyate Keita ale ye aw k'a dɔn Kuyate Gwɛnzɛn don wa o ye Gwɛnzɛn la baara ɲɛna Lalisi Mamadu Zɛri Tarawele bɛ yen Zɛri Tarawele o ta ko le 20 a ta ɲɛnabɔlen don a ɲɛnabɔlen don a ko bɛɛ banna kalo tile 20 ale ka mariage bɛ kɛ an bɛ o ko la a fɔ o de ma ko mariage civil civil n'o tɛ a fɛn na ka bɔ a début bɛɛ kɛra ka ban o ma layosi an bɛ Zɛdifo ni ala sɔnna ma le 20 an na ɲɔgɔn sɔrɔ min ye mariage kɛyɔrɔ la i b'a fɔ ko Jide Z Lazi o tuma kunnafoni fɔlɔ a b'i bolo Yusu i k'a dɔn 88.5 FC la joie n'a ka cɛdenw i k'a dɔn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u sɔgɔlen b'an na nin waati in na Yusu i k'a dɔn indicateur du renouveau ale kumana bi a kuma bɛ fɛn min kan o ye embargo ye Yusu bi ye kalo tile 9 i k'a dɔn kalo tile 9 n'o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ mars kalo kɔni kofɔ Yusu o bɛɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalo 2 bɔ ɲɔgɔn la ko nin y'a kalo 2 ye donc n kan tɛ tile 15 sɔrɔ dɛ mun na embargo la kɛ kabini ala y'an da an bɛ embargo la k'an ye k'a dɔn kalo 2 sɔrɔ ka ban o tɛ embargo ye fasirikɛba kumana a ko k'an ye kalo 2 sɔrɔ ka ban i k'a dɔn embargo yɛrɛ kadara kɔnɔna na embargo min n'o bɛ tali kɛ ɲangiliya wale la min bɔra CEDEAO ni UEMOA jamana fɛ ka anw sɛgɛrɛ Yusu ka sababu kɛ mun ye sama-samali kɔni barika bonyana kosɛbɛ min bɛ tali kɛ furancɛ fanga ale waati ko la hali n'a sɔrɔ maa min b'an kunna nin waati in na san 5 ko kuma tun bɛ sen na nka CEDEAO jamana olu fɛla tɛ o ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ka laɲini Mali bɛ tɔn dɔ de kɔnɔ n'o bɛ CEDEAO kɔni kofɔ i k'a dɔn
dɔ a n'a sariyaw de don sariyaw bɛɛ lajɛlen kan ka bonya ni ka a bato nka n'i ye dan sago ɲangili bɛ ta k'i sɛgɛrɛ ɲangili de kɔni bɔra ka bin ka anw sɔrɔ kabini janvier kalo tile 9 san 2022 o ɲangili bɛ tali kɛ jumɛn na min bɛ tali kɛ anw ka jamana ɲɛmaaw la mun bɛ fanga la bi olu ka sɔrɔ Yusu borobirila o da la BCEAO y'a ka da suwa k'a fara o ka min ye karangadaw kofɔ n'o bɛ frontières kofɔ olu fana datuguna nin waati in na Yusu taa ni ka segin minɛnkunda yɔrɔ dɔw datuguna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ minɛnw ani da dumunifɛn dɔw kɔni bɛ se ka don cogo dɔ la nka n'i ye jateminɛ kɛ ko kɔni gɛlɛya wulilen bɛ nin waati in na Masirikɛba ko min ye k'a dɔn kalo tile 9 marisi kalo san 2022 ko o b'a kɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko ye Yusu ni ɲangili wale taara ni ka anw sɛgɛrɛ nka kɔlɔlɔ tan tɛ fiyewu kɔni kumanen bɛ a kɔlɔlɔ kan a kɔlɔlɔ bɛɛ fasodenw kan an bɛ don min na komi bi Mali kɔnɔ cogo min na Yusu an kɛrɛfɛ jamana mun fana y'u ka da suwa k'a dɔn ka kɔlɔlɔ fana wulilen bɛ olu kan o cogo kelen kɔnɔna a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi in na min ye sɔrɔ yɛrɛ binna kun ye Yusu b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ wulila a caman kunna barisabula wari tɛ bolo la bi k'a dɔn gɛlɛya bɛ fan caman kɔni fɛ Yusu n'i ye jateminɛ kɛ ale bi fana i b'a ye k'a fɔ BCEAO ale ye i ka dɔn bangibonba ye bangibonba min ye n'o bɛ ka dɔn jamanaw kɔni sɛbɛkɔrɔ nafa ni kasabi kunda Yusu nka an bɛ don min na komi bi o ka da kɔni sɔrɔlen o bɛ kɛ sababu ye ni kana ni gɛrɛntɛ i k'a dɔn ye fan caman fɛ parce que b'a ko sɔrɔ binna kun ka ale bi ko gɛlɛya don bɛ fɛn caman na dɛ barisabula min ye da dumunifɛn dɔw bɛ bi na ani ka dɔn sojominɛn dɔw bɛ Yusu k'olu da kɔni gɛlɛyara fo ka taa fɔ k'a to ten barisabula n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sojominɛnw na simanw ni nɛgɛw Yusu an n'a sɔrɔ siman tɔni 1 o tun t'i jɔ 28 na bi na 25 26 dɔw yɛrɛ bɛ 28 na Yusu nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛ jumɛn kɔnɔ i ka dɔn ɲangili wale min taara ni ka anw sɛgɛrɛ ni ka frontières kɔni k'olu datugu Yusu a kuma kɔni cayalen bɛ fan caman fɛ tulo bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bi na anw ka jamana kɔnɔ woyi ni woyinbaden kɔni bɛ k'a fɔ barisabula gɛlɛya bɛ ka taa cogo min na a kɛn bɛ sababu ye ni kana n'i k'a dɔn k'a fɔ gɛrɛntɛ ye fan caman kɔni fɛ hali n'a sɔrɔ an ye sira dɔw kɔni an taara sira dɔw fɛ an ka minɛnw bɛ se ka na sira dɔw fɛ cogo min na i n'a fɔ Bamako ale ni Nouakchott o bɛ Mauritanie jamana ko fɔ ale ni Bamako ni Konakrikaw n'o bɛ Guinée kɔni ko fɔ olu kɔni m'u ka da suwa olu ye da kɔni yɛlɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka ko da dumunifɛn dɔw bɛ bi na olu bɛ ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ i n'a fɔ sukaro i n'a fɔ malo o n'a ɲɔgɔnna caman tiɲɛ don an kun kɔnɔ gana kosɛbɛ k'a fɔ ni da suwara k'a bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye bangebaaw ma o k'a jirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen sɛbɛn wari miliyari 300 bɔ ɲɔgɔn Yusu a bɛ n'a fɔ o kɔni bilara i ka dɔn Wagane kɔni kɔnɔna na n'i y'o ko yɛrɛ jateminɛ BCEAO kunda i b'a ye k'a fɔ o kɔni bɛ kɛ sababu ye ka nɛrɛnin dɔɔni nɔɔni u b'a jira k'a fɔ ko u bɛ ka sen sɔrɔ dɔɔni nka a sɔrɔ binna kun kan min ye ka dɔn doyen ninnu fana fan fɛ Yusu ko dɔɔni bɛ ka bɔ sɔrɔ la a fan caman fɛ dɛ Masirikɛba kɔni kumana o ko kɔni nka an bɛ don min na komi bi ka jateminɛ kɔni boli an kɛrɛfɛ jamanaw Yusu olu ka sɔrɔ kɔni nka k'i b'a ye k'a fɔ ka kɔlɔlɔ wulila yɔrɔ caman na Kɔrɔwarikaw fɛ yen a kɔlɔlɔ wulila yen min bɛ tali kɛ ka dɔn Senegal fana la a kɔlɔlɔ wulila yen barisabula da dumunifɛn dɔw bɛ yen o bɛ bɔ anw fɛ yen ka don i ka dɔn Senegal da dumunifɛn dɔw bɛ yen o bɛ bɔ anw fɛ yan ka taa Kɔrɔwari nka jateminɛ bolila k'a fɔ février kalo waati la Yusu camion 500 bɔ ɲɔgɔn ko k'olu caman kɔni kun bloquelen don dɛ k'a koron u ma se ka taa yɔrɔ kɔni sɔrɔ barisabula ni gɛrɛntɛ bɛ ni datugulen don taa ka segin bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko kɔni bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni kɔni ye tiɲɛni min fana don Morikɛ ka kuma don dɛ ni ko dugu ka wuli ni Morikɛ min ko ka dugu ka wuli a ti taa ka n'a ka wala to dɛ ni ka wala to dɛ an bɛ don min na komi bi o kɔni ko de wulilen bɛ bi na ko min ye ka dɔn kalo 2 kɔni sɔrɔ la embargo la tiɲɛ don an bɛ kulela Mali kɔnɔ bi nka an kɛrɛfɛ jamanaw fana bɛ woyimaden fɔli la barisabula gese bɛ fale de a banna tari de an ka sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn kun an bɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ kɔni tɛna se ka i tɛ se ka dilan cogo sɛfan jira n'i ma sɛkili ci comme pour dire que les sanctions économiques et financières imposées à notre pays ont secoué toute la sous-région ala k'an kunna ja o de
ni y'a ka fasiri an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ lajosi min ye ala ka albi ala ka Mali sutura albi ala ka Mali bɔ Jɛnɛba Sɛki ka dɔnkili don a mɛ o mɛ a bɛ ban ni sɔrɔ ma ba bana b'a ba yalima a bɛ ka dɔ saya b'a ba an ka indépendance IRD Ladema Moerema min ye Sene de faso yiriwatɔ ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye communiqué kɛ k'u ka dɛmɛ k'a ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw ma Lansene hakili b'a la min ye tile 2 in na dugu dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Mondoro yengaw kɔni kun dabu ye sunatu ye Lajosi awɔ min ye embargo o kun bɛ Mondoro kɔnɔ min ye dugudenw kɔni tɛ se k'u ta u hajuw kɛ dugudenw tɛ fiɲɛ minɛ ka ɲa k'a sababu kɛ banbanjuw ye waati min na an ka wolomasiri tabaw olu wulila ni ka taa a bɛ k'a dɔn Mondoro awɔ min ye u kɔni ye banbanji caman fa hali n'a sɔrɔ an ka maa dɔw tora la fasiriba y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya Maître Tapo a ko kɛlɛ kɛra cogo o cogo a bɛ k'a dɔn dɔ bɛ se a bɛ k'a dɔn awɔ min ye awɔ kɔlɔlɔ bɛ se fan bɛɛ lajɛlen la lase o de kɔnɔna na ni jakulu awɔ min ye u bɛɛ lajɛlen an ka daminɛ Adama PJ a kɔni y'a jira k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ min ye k'an ka dɛmɛ k'o lase an ka wolomasiri tabaw ma ni waati de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min awɔ n'an kan ka ɲɔgɔn minɛ walasa k'an ka jamana k'a makara walasa an ka jamanadenw olu bɛ se ka lakana cogo min na o de ko nana sa min ye Adama awɔ PJ olu kɔni ko awɔ min ye u ka dɛmɛ an'u ka tanuni o bɛ ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen IRD fana o taara o sira kelen fɛ o y'a jira k'a fɔ an ka transition u ka dɛmɛ b'a ye an ka wolomasiri taba u ka dɛmɛ b'u ye min ye parti IRD a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen an k'a lajɛ hali bi an ka awɔ ɲɔgɔn nɛgɛ minɛ min ye kɔsa in na dantɛmɛ wale min n'o kɛra awɔ banbanjiw fɛ ka ɲɛsin awɔ jamanadenw an'an ka wolomasiri tabaw ma olu kɔni y'o kɔnbi u y'o kɔnsini o awɔ olu kɔni ka hakilina ye min ye faama kɛ bɛ ka wulikajɔ min kɛ i k'a dɔn awɔ min ye u bɛ ka wulikajɔ kɛ ani sababa bɛ ka bɛn a kun ti dɔwɛrɛ ye jamanaden bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Maître Kasimu Tapo Moerema o kɔni awɔ min ye a y'a jira k'a fɔ an ka awɔ kɛlɛ cɛfarinw an ka kɛlɛ cɛbaw min ye awɔ k'a dɔn olu kɔni bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na min ye Maître Tapo ye Maître Tapo ale kɔni ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye awɔ k'a dɔn an ka jamana bi an mago tɛ farafarali la an mago bɛ bɛn ni keleya de la o le yɛrɛ a bɛ k'a dɔn min ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie lajɔ se hali n'o y'a sɔrɔ waati dɔ la min ye awɔ k'a dɔn ale kɔni walan sɔrɔ k'a sababu kɛ mun ye u ye gɛlɛya min ta ka Adama sɛgɛrɛ awɔ k'a dɔn awɔ min ye Maître Tapo ye ale yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye Moerema ye o maa ɲɛmaa don bi kɔni lajɔ si awɔ k'a dɔn ale kɔni hali bi a ko armée vive l'armée du Mali lajɔsi n'o bɔra ye Maître Muntaka Tall ba Muntaka Segu kaw ka Muntaka fana ye awɔ k'a dɔn kuma kelen fɔ min ye a y'a jira k'a fɔ maa minnu tayana ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ko sedusuw dogo ye maa minnu banana ne ko ala ka nɔgɔya k'u ye min ye awɔ k'a dɔn anw ka wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ min kɛ k'o kɛra sababu ye k'a dɔn awɔ bamanji caman bɛ yen olu fa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye maa caman olu minɛna min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko ni dorogo ɲɔgɔn na n'o kɔni kɛra jagoya a k'a dɔn min ye jeli bɛ bɔ o bɛ kɛ nka an k'a minɛ ni awɔ fasoden ɲumanya ye an k'a minɛ ni jamana kanu ye minnu taara u taara jamana kanu na wa u taara jamanadenw kɔlɔsili la an kɔni bɛ dugawu de k'u ye sanga ani waati o tuma awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awɔ k'a dɔn Mali kɛnbɛ min ye ka awɔ min ye an kɔni bi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ den national la min ye Ba Muntaka ye a ko a ye dugawu don kɛ ko hali bi ala ka Mali bɔ yarabi an ka wolomasiri tabaw an ka cɛ kɛnɛw an ka
anga awkado jamana kanubaw minye ane anga jamana kolosibaw no anga surasu ye ale kongo ko awa minye bela jele ka je ni ku deme bela jele ka je minye kadwo ku ye ni sebe ay ni bo sebe ngono sebe ndo wawlo ko independent mami nga sebe no o Muhammad Aidara anga ta kado kalabangoro nantara kalabangoro su minye kado kurane kalamba do o sigira singa be ani keleya o se ka na chugo mina ane nwanche association de groupe awa adama yusu no be kado adama ni adam kofo ikado lu togola adama ni adam oh aywa groupe adama ni awa association de groupe awa adama et adam yusu ikado ne jekulu bay jekulu mu ni ikado ka fo do akun kono no be weekend ngoni nkofo oluko ni farla nyuanga ninga kurane kalam bele ko sigi singa mali kono min bitalike la fiala kana fanja manve kerengene yana maamu ntoko ye awa maamu ntoko ye ko adama maamu ntoko ye ko adam yusu olu nafanu bonya anu barka kamo jamana mi se ka la fia chugo mina benin keleya ka se ka sabati ani nyuanje anyema pmbeka do fo sigida yele ma nyema bolo Abdou Kulubali Yusu ma ba chama pume kene kono o ti ma pume kene kono chugo mina ka do dine ma chama pume chama ni koloship mbe Yusu do wrate ka do wajulu kala bele ba mimbe Mamadou Konate Yusu ale ko nana ninga pma parce que ba ko minye ka do ka fo nin kene san mambay nin kene ika do barka mambay ko ni sigida singa fo do ni nyanje beni kilar se ka sabati chugo mina siga fo ani sigo ya nyuma ka se ka sabati ani nyuanje Mamadou Konate nyafo ale de ka do wajulu ko ninga akene kono ninga ka do ka fo Qur'ane kala ko fana ko Yusu rega ba ko uye kuma chama fo ben ani kele ya ko ninga so do ni nyuanje Yusu ako ni kunti do wore ko nyafo mamu nto ko awa mamu nto ko adama mamu nto ko adam Yusu ka do ka fo ka baraka no lu tabulu ko ninge ben kele ya se ka sabati to mina fo so do ni nyuanje anga benge ka ya fa nyuma ka hine nyuana siginyonya nyuma ango sabati ani nyuanje gwa kono du kono na ikado sigida kono na yirwa bse kana chugo mna faso de bela jele ni nyuanje ko ka soro bi masede ala mahina na sufi aramana yusu ale ko ni kunye ni kuma ngoni mfo ni du ko were jatemne be jamana ka lafia ka kamo ko ikado ninja kulukunganga sigi abana asigira uye wele bla bela jele ko ni mo o de kelengele na bela jele anga se kan tege de nyua ma chugo mina sigida yele ma nyama Abdou Kulubali ay kuma ta den fa ya pembe abolo ako ale ni sonjale be kene kambi yusu ikado ka nani kene ngonnana be kuma before yoro ale Abdou semeyo o keneka kele ya kuma before yoro ale semeyo o keneka ninja kulubami mflani yusu ale ka demena ka deme ba ayoro sanga ani watu bela jele la ako minyi kado dwawu mingera yusu ko ka minere na minena abike sabu jamana ikado akayiriwa akasoro ka wole free faso de klengele na bela jele mo angantege di nyua ma ben ani kelea ko ka se ka sabati ani nyua nche chugo mina singa yiriwa ko ni sabati anwa jamana ko nana nyafo ma bacha mampe mimi talike politiki maula dine mau ani kado la mau ulu chama mbade mekene ko nana wajulu kala Mamadou Konate akoni pumata akoni yenga ni nyuma mbaye ngani yami naka anga foninga awole nyuma ndo akoni kene ba mi sigile flen ye Yusu ita soro do be ikado ka fo ale dusuku kumande ala nga jama bi faranyanga ikado faranyanga mi bara mena sigisinga abike sawu yo otiki nyekle ikado aka faranyanga kuma mena fo o baro ko ni ma ana soro dusuku fegule do Yusu akase ko baro black refe ninga barake bunye ani karama ko nana jamana be se ka kolo suma chugo mina kanga ntege di nyoma fo itambulo ni jamana kele nde na nya ntege di nyoma o Yusu ko yiri wa bina fa bela jele fe akoni ngala sawu yo ka wole filanga jamana fama mo ka deme ko ndaka nyesi ka do ka fo jamana do mo yiri wa be se ka ke chugo mina anga jamana ko nana ani ninje kuluban abse ka deme chugo mina Yusu ako ninje kului ako ni sigira singa ni ashin folo uka ni bara ban ka sigi singa nga ku ba nyini jamana nyemo fe ka deme ta ku segara sanga ani wati jamana de bela jele be se ka do dakelen fe chugo mina ninga bo dakelen fe iko adamu iko adamao iko awao minye ka do ka folu tabolo anga se ka tugo ko bunyeni karama ko nana jamana ka yiriwa kamo Yusu sigida yele akato ka puma ko nkunje akoni ajira ka fo minya are ka lancement bay akanga ta ke ka do ka fo kajolo no be Abdou Kulubali ko fo o kajolo ko fo na kembe ka labo ngoni sabati ka kono minye ka do ka fo kalo klita ani fla mimi tali ke ka do lancement belebele la Yusu kunata e ka do asigi singade Abdou Kulubali abo mbita
sigida yele yusu ka denmisɛnw dɛmɛ ka musolakaw dɛmɛ u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ ni ka se i k'a dɔn ka na ni yele fa bɛɛ lajɛlen fɛ yiriwa bɛ se ka kɛ cogo min na jamana kɔnɔna na Abdou Kulubali k'a kɔni nisɔndiyara kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ a kɛra bonya ni karama ye Yusu Adama Jabate indicateur jɔrɔni fɔ nin gan in min ye Abdou Kulubali u ye nin waleya min kɛ kuranɛkala awɔ min ye duwawu don ni ka ɲɛsin jamana ma min ye a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw hakili sigi o tuma an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn lase i k'a dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye info L lajɔsi ye awɔ ni hakili b'a la CNT ale kɔni sigira min ye awɔ k'a dɔn député kɔrɔ dɔ bɛ olu kɔni donna la min ye awɔ hali bi a jarala k'a fɔ ko CNT a bɛ bɔ maa 121 ka taa maa 140 ani 7 an bɛ taa tɔgɔ di an bɛ taa tɔgɔ di lajɔsi min ye ani député minnu bɛ n'olu taara awɔ kɔsa in Ibrim Boubacar Keita ka fanga waati lajɔsi a bɛɛ n'a ta Mali kɔnɔ yan député dɔw bɛ olu kɔni taara ka ɲɛ o olu taara awɔ k'a dɔn tacogo ɲuman na bawo i k'a dɔn dɔw ye tako kelen kɛ u ka yɔrɔ la u n'u ka dugudenw kan bɛnnen u ka dugudenw b'u fɛ wa min ye awɔ k'a dɔn kumakan a bɛ awɔ k'a dɔn tɛmɛ ka ɲa min ye dugudenw b'an fɛ min ye ko hali n'u ye olu dɔw ta k'olu fara nin kan k'o tɛ fɛn ɲɛkoyi min ye awɔ k'a dɔn lajɔsi an mago bɛ transition ɲuman de la wa min ye basigi ye ani bonya ni karama ka na a kɔnɔ lase k'a dɔn maa 121 min ye ka taa se maa 147 lase a bɛna se o de ma o de kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ député dɔw bɛ olu kɔni taara ka ɲa an ka taa barawuli dɛ min ye barawulikaw ka cɛba min bɛ yen n'o ye Alimusafa Sanɔgɔ ye lajɔsi ale kɔni taara ka ɲa k'a dɔn a taara awɔ k'a dɔn hali awɔ a sikama k'a la lase o b'a jira k'a fɔ ani dugudenw ani sigidadenw ka bɛnnen don n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Alu Bubakari Jalo ale ye awɔ k'a dɔn min ye Kayiba Jabate ale sugandira ka ɲa ADP Maliba lase awɔ k'a dɔn ale ka sugandili a ma bala maa la ale kɛra tako kelen koyi ani awɔ k'a dɔn Bagayowa min ye Kayiba Jabate ale fana sugandira ka ɲa min ye awɔ k'a dɔn ale sigama don a la an ka taa Kulukoro dɛ min ye Jarajan den Jarajan Jara o denkɛ Eli Jara lajɔsi ye awɔ k'a dɔn ale fana sugandira hali gɛlɛya ma don a la lase o b'a jira k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ni sigidadenw ka bɛnnen don min ye transition ye tiɲɛ yɛrɛ la ko CNT kɔnɔna na i k'a dɔn ninnu ma kofɛlɛ i n'a fɔ Alimusafa Sanogo min ye awɔ k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye barawuli ka taa se Bagayowa ma ka taa se Alu Bubakari Jalo ma min ye Eli Jara min awɔ k'a dɔn n'ale ye Kulukoro ka ye lasi k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awɔ min ye olu kɔni u ye tɔnɔ sɔrɔ min y'u ka baara la bawo sigidadenw olu dalen don o la lase o b'a jira k'a fɔ hali bi awɔ k'a dɔn wulikajɔ ka kɛ min ye awɔ k'a dɔn san 2020 maa dɔw kɔni sugandira i k'a dɔn olu sugandiri yɛrɛ de nana ni awɔ k'a dɔn Ibrim Boubacar Keita ale ka fanga tiɲɛni i k'a dɔn awɔ min ye u taara taacogo jugu dɔ la u taara ka sɔrɔ u k'a dɔn sigidadenw olu kɔni tɛ u ka ko la lase awɔ ɲagami donna ko la lase awɔ dangɛlen don minnu na k'olu kɔni ni jɔyɔrɔ ka kan problème yɛrɛ bɛɛ wulila i ka don commune 5 de kɔnɔ commune 5 yɛrɛ de ye gɛlɛya cayara ni bɛɛ a bɛɛ ta ye a tɛ wote waati la kɔni a banna a sama-samali cayara kosɛbɛ rédaction info L n'olu ka fasiri ayiwa an tɛ taa sugu la an ka taa Jawara an bɛ taa Jawara min y'an ka musokɔrɔba ɲuman ye i k'a dɔn Kaɲa Aja Sanogo zɛrini na nin waati in na n'a denw n'a mɔdenw u bɛ k'a lajɛ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Yusu ka foli di madame Salmo nin waati in na Tanti Jaba an b'a fɔ zone industrielle la i ka dɔn Banankabugu la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ɲana an b'a fɔ ni ka a waleɲuman an bɛ ɲan Kayiba Jabate nka ne bɛ taa sugu la Ablaye Mayiga groupe commerce awɔ ani pharmacie Kuravet awɔ Madame Jalo an ka taa n bɛ to olu fɛ yen fɔlɔ an ka taa Mali musow diɲɛ musow yo baara ka di Umu Sangare i ka dɔn nin kɔni ye i ka dɔn muso ka se k'u ale bi muso ka se k'u ani dɔnkilidala dɔ bɛ yen n'i y'a ye dɔrɔn i ye Barakobama muso ye a baara banna Bigini Bagaga ale fana tiɲɛ la a bɛ mati dɔn jasina k'i sigi dɔrɔn ka zoro b'a bolo ka 1 fara o kan a kɛra 10 a ka numéro 10
e fana tata kan ka nimuru ene o kan nimuru se ko tugodi digini bagaga awo ni sarige ni munane baba ko Michelle Obama awo sari ni ay bra akli be tigi Barack Obama musula ache Palmer lawana communication di made ika beginning ko kace Palmer te amade msenia neno ko ngome e beginning ne Palmer la enkute fona kara bote ni ara ko takale ka to buke te bigini jodo wi ajodo yusu ka do ambora sugula ambe kuchala ka fo ningu wala nyimondo hakili jige madam Jawara Bintu Kuliballa ana deuna modew yusu ambu fo ku wala nyimondo je mukan wati sera doro bu sigi ka do e telekoro ninga sika na jama fo ninga wala nyimondo akati minanja na ka wuli ka jola sanga ani wati bela jedela nyama jaw ame nyama fo ni wati na abika aname ka do ka fo aka mobili kono yusu anna facilita indicateur du renouveau ale kumana yesama ke kado PACP amanyema Youssou ka kumana ako quand je serai président de la République du Mali j'offrirai 1 million de francs CFA à chaque Malien âgé de 18 ans par an. Youssou ni ngoni mbora ikado yesama ke da ako ni ala edana kadam 18 ans na gaele ko tede sama be santan segibo abana akoni ala ye jamana nyema ya Khalifa ale koni nawa so do fefe be no sibe santa ani segimbo sanwo san Youssou ka be ka do ka fo mi be tali ke 7 million kelena ka do mo kelena be abadi transi kono shejul na di ndaten sa do kuma la wala na di aka kanara de nyen di mamme aka barake fana de voilà parce que melendo be mindu sango na te million o ni million lo luma Youssou ni kuma infora ka do miangala abe ka do ka fo kuchala kufo section e ka do ale ka conférence c'est fait kuchala nyama koro ka do yesama ke ni PACP amanyamado PACP o be ka do parti mingofo o e parti pour l'action civique et patriotique o bo o kofo Youssou ale de koni mbora ninga ni kuma ngoni fo oni ala e dana ya da aleka ninga ale koni nge jamana nyema e Youssou minye faso de klengilena belajele befe sibe santani sengi ngoni zoro kana sifa 1 million klengilin di o belajele koni mo kuma fora ikado maw koni mbora ninga lagushi ikado bololo koni zambe belajele koni tafo Youssou minye ikado ka amanya mingoni ngo ikado ka fawlika jo koni ngara akoko ni ndala ko minye ni pman akoni mbora ka bi ikado asibirido Youssou kabna pman fora bololo koni zambe la belajele koni nye ikado calcul damene belajele koni etafo na belajele ni ka fere do ni ame ko politiki so abe fere de kufo ndesani Youssou akoni jayi akoni nye ka do bololo koni mine do akun kono belajele pmana akoko ni ndala akomi nye ka do nyaye doka sebenega doka page ka ko Mohamed Traoré Santino nyaye ale de ka fenga ale ke ka commentaire kono gakoro Youssou ni kado ni kuma mingo ni fora ukucha mango ni tafo ikado akoko ni ndala amanya mingo renouveau FM tara kojula renouveau tele tara kojula ka ko bela hile feze akoni kuma ni ataka laje ana korobi nyu na Youssou kumbe kumate ni ame ko politiki ikado ferere ka kibolo wala sa ka jamana mara ka kida yiriwa ikado jamana do muse ka lafiya tugomina ako ye ko ni aka kuma info aya fo ka da kuminga uti dowere de Youssou mimi talike anga jamana konna dugu jugoro nafolo mumbe penyana mabama mba anga jamana konna Youssou ko be se ka ambalo ya l'or le coton ani lithium o boran fe ananga mangoro rebitie malla manga ke wala ako nayanga ikado ka fo dugu jugoro nafolo ani ikado femba chama mba mumbe anfea nayu la baraka nya Youssou abike sawuye anti siga ya anyela koi ako minye ye ko ni mai ngoni mfo Youssou ma chama chama fo ka segere do ko na be so la ko minye kado franche fanga manyema ko gela bebi kaka demeta ko segere na bolo te paralo fana siga gere nge ko pourquoi ne pas aider la transition à réaliser cet exploit abana Youssou ni pay ngoni fora fanja manve nga minyi ka do ka fo ye samake mugujala koni ka do abale di bolo hal na ya aka adakono anyigi jide ba ale da Youssou ale de kan aka fero bela jele sigi senga aya ka puma fo ka do hakilima bela jele ko be plus njala do ka fuga koni ye akoni ma tika dawdala hal na so do ya jira ka fo ko jamana kono be ka mago be femina o ye ka do yiriwa koni sira e bebe na akomi ye faso koni mago fana be mina o ye ka do walo ka ke nga puma ba fu invana
ko o nɛmɛ politique fana fɛ ko n'o tɛ layidu fana ko dɔ kɛra layidu kuma fɔli la dɛ yɛ kɔni nin ba in fɔ a ko ne kɔni kɛra ni Ala ye jamana ɲɛmaya kalifa n na Youssou min si b'a daminɛ san 18 na k'a yɛlɛ 1 million ne na caman t'a dɛ parce que moi j'ai 23 ans cette année san 23 ayi dɛ a ko a daminɛ san 18 ka yɛlɛ kɛ ko an bɛ caman t'a la c'est pas parce que ko i si hakɛ bɛ min na ko wari bɛ d'i ma ayi o tɛ n'a ye 1 million ni ɲinan sa 24 ni 1 million sa 20 n'o kɛra an bɛ président ka anniversaire don na dɛ Ala ka sutura. Renouveau télé i ka dɔn an ye nin jɛ ni ale kɔni nin kibaruya in sɛbɛn indicateur sur Renouveau kɔnɔ. Lajo si awa n'o bɔra Nouvelle Horizon ne b'ale ta min ye Mahamani Touré ale kumana i bɛ Mahamadu Awa Gassama i b'ale dɔn wa min ye Secondo min ye ale kumana dɛ ale kuma awa k'a dɔn min ye a bɛ kuma dɔ fɔ min bɛ maa caman ka kalifa tɔɔrɔ nka min ye a da sera min man nin ye a lajɔ si a k'a dɔn a ye maa minnu n'a ye a k'a dɔn kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin olu ma a y'u ka kalifa tɔɔrɔ kosɛbɛ maaw ka hakɛ to dɛ yɔrɔ a k'a dɔn Yefuge o de ye a k'a dɔn Alminosi tɔgɔ ye bamanankan na Yefuge a bɛ fɔ ten nka Mahamadu Awa Gassama min ye fiɲɛ fɔlɔfɔlɔ ye a k'i k'a dɔn awa min ye ngɔnbɛlɛko kuma min b'a da a ko bila o man ɲi ne min don dɔgɔyama don maa caman b'a fɔ dɛ i b'a fɛsɛfɛsɛ de k'a ɲɛfɔ an ye Yefuge o ye jumɛn karisa a jɛlen don i b'a ye fugɛ o de ye jɛlen ye a jɛlen don Yefuge o i b'a ye fugɛ u bɛ wele ten de u yɛrɛ b'u yɛrɛ wele bamanankan na ten de mais n'i y'a fɔ ko ngɔnbɛlɛ dɔrɔn i ye nɛni kɛ ngɔnbɛlɛ o ye nɛni de ye ngɔn ka fɛn kɛ o bɛ ma min y'o kɔfɛ o de man ka fɔ nɛni de don dɔgɔyama de don n'i ma wala ne tɛ maa tɛ nin fɔ ye Lajosi ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye Lajosi a y'o kuma min fɔ a ye kuma dɔ fɔ i ka dɔn ko ni bɛnkan ma sɔrɔ maa kan parti kɔnɔna na min ye politique mɔgɔ ka jɛkulu kɔnɔ ani jɛkulu wɛrɛw kɔnɔ k'u k'a dɔn k'u ka a k'a dɔn ngɔnbɛlɛ dɔ ta ni k'o kɛ a k'a dɔn candidat ye yarɔ nin tɛ kuma ye dɛ Lajosi waati min na a y'o fɔ Yefugew ma u ka hakɛ to koyi ɲɛfɔli don lasi waati min a y'o fɔ Yefugew ma i k'a dɔn awa Yefugew ka maa ɲɛma jɛkulu ɲɛma dɔ bɛ yen min ye aw k'a dɔn Dunbiya aw k'a dɔn min ye Musa Bajɛ Dunbiya ani aw k'a dɔn Emu Jalo Lajosi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ association malienne pour la protection des personnes atteintes d'albinisme Lajosi olu ma bila dagirinda la i ka dɔn olu ye kuma fɔ ni Mahamadu Awa Gassama a ka nin kuma ba den a folofolo la a k'a dɔn min ye bɔlɔlɔ sanfɛ réseaux sociaux min ye a k'a dɔn subahana mansinw Lajosi a folofolo la olu sanfɛ a ye a k'a dɔn Yefugew olu ka kalifa tɔɔrɔ Yefugeya don a k'a dɔn maa t'a ɲini Ala b'i danna ye wa u n'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Lajosi a k'a dɔn u bi kalan kɛ Lajosi a k'a dɔn min ye an bɛ baara o baara kɛ u b'o kɛ nka Lajosi a k'a dɔn Ala ka kow don n'a ye awa den sɔrɔ maa t'i den fili a kama maa t'i den faga kama min ye ani faso den bɛɛ lajɛlen ani awa k'a dɔn jamana den bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Lajosi a ye nin kuma min fɔ Lajosi ko lagosi don ka ɲɛsin awa k'a dɔn Yefugew ma a ye nin min fɔ Lajosi awa k'a dɔn min ye Yefugew olu ka a jɛkulu minnu bɛ yen i k'a dɔn awa min ye caman bɛ yen olu ko k'olu ye nin vidéo ye koyi wa k'a dɔn a laban don n'a nataw la olu bɛ taa awa k'a dɔn a ye nin kuma min fɔ olu bɛ taa ka taa di min ye procureur ɲɛkɔrɔ kiiritigilamaw n'u i k'a dɔn politique Mahamadu Gassama tiɲɛna mɔgɔ bɛ ale bɛ i biya mɔn la de k'a bɛ ta cogo la nin dɔw man ɲi dɛ maa ti jɔ maa la jamana kɔnɔ dɛ Erike Bilen ma sɔn dɛ Erike Bilen ma sɔn fiyewu Yefuge bɛ kɛ président ye a bɛ kɛ alimami ye a bɛ kɛ dugutigi ye wa a bɛ kɛ didi ye a bɛ kɛ wolomasiri taba ye baara si tɛ anw tɛ se ka min kɛ e ko cogo di baro Awa Gassama e ko cogo di Lajosi min ye awa hali Yefugew gansan dɛ a ye awa k'a dɔn maa o maa bɛ yen n'o ye nin mɛn i den ye Yefuge ye o i ka maa don o a t'i ka maa la o Lajosi a ye bɛɛ lajɛlen ka kalifa a ye jɔnmaya ta k'an sɛgɛrɛ Ala ka kunnaja min ye Mahamani Touré n'ale ka fasire an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ
o awa gasama ko flesa de no ta me gasama jabibe mun sangare be fasada o to ni awo gasama jabi nye jige wolu o ten mazu bo we ma ladre o kap manja kana so abana kana so alo wati to la ma fo ngi kana ta ni ata kingo o tajuani kana so ale de ma go ni aba bu c'est-à-dire ali ba pamba ba funti ni ka suruniya ni nga piske tamari bazire ko de ta kango juga bora ça ale ka déclaration mo wani tuma do la non akanga sensen Youssou ka do reporter ale pana akuma be minga anga ta 4e arrondissement na de anga finitigo Youssou kangu foku wali mando 4e arrondissement be ka do sigida duruna konnana Youssou mami ba ma nyama ya la bi o de Modibo Traoré na ka chedon Youssou ko nin kalika di do faso don nu bolomine o se ka lakana chugo mina ninga zun kwale mbaw ka tige ko ninda uka o de kama o yi tige da ka do mobilisation do ka Youssou ko ningo ningara ko nyamba de so imene ka suani la dondola tege beta de ko ni ngara sabu ye ka do tege da ma fla kan Youssou ngara ka do kalo clé fla marché kalo samba fla ani muga ani fla min ye ka do 4e arrondissement chedon ye ko ni zolé da fa bela je fe min ye ka do ma fla bonyongo ko ni mba jara alias John jara la kadu John Pololo aw fla be jara yo ko ni mba jara alias John jara la ka Musa jara Youssou ne jara la ka wede jara la ka ko mo chane c'est vrai bazire Youssou NGO de malfaiteurs appréhendés ni ma fla nunu ika do ko jugu kala do tika ko ni ndaro uka parce que ba ko kelenye finitigi gene il s'agit d'un ex-militaire à radio de l'armée malienne o se ka to lo soyi de ika do dugumina ta songoro bla de Youssou ko ma do butula ko ni ka do finitigi kundo nga ala na ka ika do ko jugu kwefe Youssou ko ni ya gwen ka bo ika do l'armée ko na o akoni ndara ada ko fe minye no sueli ko ni ataro ko nawo nga zo ko ni nga sigini wele dakanyi par sabula imena wati o wati sueli la dono la tike ko meda ika ana ika do ajenyonge tike ko ni ndaro ko ni wati na parce que ba ko wati mina tike be danu nga ko Mercedes 190 o saba yerubulu awana Youssou tike ba ko kele numéro EP 78 65 M2 flana numéro EP 91 73 M2 sabana EP 87 80 M2 nunu bela jele ika do ka fo nunu ngoni tike daru uka ngani so nunu ngere ka tabulu jatemine mobili nunu do shena fo nyono kolo kono yi abana zon kwale do koy ndesani Youssou ika do tika ko nana danu nunga ka tra arrondissement chedon olu ko ni kalka e feminye parce que do nu bolom na bise ka lakana to mina Youssou ko mo bara de kesanga ani wati ina fo uka manyema ba do be ministry ko ko fa minye simbe ka do kanamo le général de brigade Daoud Ali Mohamedine Youssou kana ka chedon kuku foku wala nyimando abibi na ika do kube balka wuli mina akani so wa be ka bele abana abe ni e polisu fo abe hakli jigi Cheikh Camara ale flene tibugula ambe CCR la ale de ulu de kera o dangoro ba kabni classement de Mali Mali Sénégal Cheikh Camara lasi awakado abe hakli jigi nyame keita la o tereke kundo albi albe balole aflene tibugula awakado minye sanga adwati na fritugu fo général de brigade Salif Traoré amba foka wala nyumando kasaka be ka buguna baba ikado foka wala nyumando ni wajira damele danti e folum na nyara dendu ka foninga wala saka be siribe la josi ale fana be retraité la a polisi nyama kundo ka 12e polisi 6e arrondissement anga commandant kata se Murbabugu polisu ba ani Sodiba polisu la ku bela jelefu o garde la saya sangare bi am ya fuka wala la josi ambe sebenda sebemi namata o ye reporter ne doit ke Kasimun Traoré Kasimun ba awekado aleka journal do la josi awekado minye muso doye muso ni folfola réseaux sociaux zavere muso ni awekado aleni taximan do be kuntara awekado mamagodla minye awekado yoro mimbe ko chambre de passé juin
Chambre de passe. On te dictionnaire qu'on en a dit. Dictionnaire. Chambre de passe. La jolie. Mi patriba ke me ka nyefo ya. Chambre de passe. Oui, avocado. Ablonafla. Ani awakado muso ani chew olubita yoromina ni awakado katuma mago dlai katama mago nyana bai indo masina evre galot lemga ani wolomvla ni taximan ani kado ni musei olude tara kata awakado minye ni mago dlaro wasro muso ko ni demba ale bolo minye awakado ni yoroko vole ni mobtu mago dlai la awakado o mamunu be olugo ko dengo ni ti dwe abanya muso de siki taxi kono ni ye avocado ka je adeko ni ye kata mama ko la yorola la si avocado de wondora taxi kono mata do mindo ni ye avocado muso bora amade taxi kono ni ne gara ka sarai muso ko be kulela fa bele gilefe ni mangana fa bele gilefe ni de ko ni anya blaya aya blaya kata mi o mi ye avocado bele gilefe do muso ni avocado taxi man olu kundara yorombi la josi awekado muso jaja do yo filmi anga sabali kera la alna tarani mana ko sugula filmeli muso furlendo emma mata do ni muso furlendo folonde ni alla gara muso furle muso ko ni manga muso ganai muso ni sutura kaka wallahi ay sabali nay ni suguye akana takabla erzusu safe akana mani bala somogo bala wote yeninge iye muso la jaba ibite sa wote nala milebu ye muso ba sutura ko itisa abara ni mai wa itisa ni yere malla jaba ni ko ni mautoro akera tuko to Allah mafuru absika ke dono do ba furu ala jati koro jugo ko te don na jego no beni tadu beni ijugodo nani nke mauta do ayake fuminga ba wallahi kase be to bla fendola ko galera gelabe ma bla fendola kasora mani ninguye mais il est temps wala sanga jamana yemo ka fin octobre décision do tan ko la che ni jado folo le ka bla bololo sanve aya tigi ni majunu bebi ayu ni ka bla sanve mi ya filmer aya tigi ni naye do minesa ko datugu o kai ka do sangelenge kasola bebe sra ni jata bi sisra ngo kamal demsenin do ube che do butu mamago dlam so la ma ka to de katla ko lu filmer ko bla bololo sanve che yalla jaba ma dumbi ma shiti laban to wodo Allahu akbar atigi be ka almame shini tado alla adde se ki kambo president no fe use ka masaka ko fu jati koro chan ko chamba mi ka dogo la na fara ko be ka daknega subi bode ala ka guda ja fembe gido maraka ala ka guda ja e ba do fembe gido maraka na fembe ka wa o te sil daga yo ala ka guda ja lansi ni sebe ani mo kado reporter ko ni mabe amabe ni mapene ame min fo faso do ka sabali mo bi pal ni sabanga ka sara krasa ibe mo tanu ga gringa na demeta ko lu segere de ibe do nu ga telephone ne bulbul to kana ali lalabi ka kasara mi ngare lalabi soro ne ay doy lalabi taka atari situation do la kachari mi almami soro ya tabari iya isa katla ko taw be situation la yere timmalu ala abana kedro ube korta ku ka telephone bo ka mineli kala wallahi o de kai ala ka nguna ja isadi anga jate mina telephone na wala saka an mama wunya la sia ko nana ka ndeme me do wore ka ke fendo do il faut faire attention wallahi ala ka nguna ja dem sen fitinu ndo sini sigi bu uye bibi na ebe do la jaba do ba do shinu wallahi do re tiki ka bo ma do na fe no ko ni yera jate do be poti mo do be bi an no luye e kuma do fo kuma min te kuma be male oluka jado be to ko olu bla kana abutu ko la si kana bla bololo sanfe minga nga ke justement amanyini jamana fama o fe o ka sharia ta kama ansona ni mama e jakolo ja krikra ka ma o filme ka sora ma jawe ko fili bololo sanfe aya tigu mine hal ni video manu no ku tigu mine ya la jabare ni mo ko kele mine na saka fo ko karta mine ne kama u kana do de anya mine ni ne kama abana parce que aye jade keta aye ni keta ni mi fla ambalom so mi fla ne nu ya yira
a somɔgɔw a sigiɲɔgɔn a tɛna sigi gɛlɛya bolo hali sugu taga bɛ gɛlɛya nin fasugu bolo i bɛ dugu bila i bɛ jamana yɛrɛ bila nin sugu la i t'a dɔn ko jamana Bamakɔ ka dɔgɔn fo ni ko gɛlɛn caman b'i den ka ko n'u kɛ n'olu jira la ɛlɛ ni dugu b'a la ka jɛ fali bɛ sage jukɔrɔ dɛ Yusu ala ka sababu ɲuman k'an ye nin kɔni bɛ dan sigi bi don kibaru la min la bɛnna anw fɛ Yusu ka se k'a di maaw ma lafiya kɔnɔna na an bɛ protection civile maaw fo Bruno Kulibali lieutenant Yusu ko mun na k'an tɛ protection civile maaw fo les soldats de feu u ka maa ɲɛma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u fo k'u waleɲuman dɔn baarakɛla bɛɛ lajɛlen awɔ Yusu i k'a dɔn an bɛ Samasa boutique fo nin waati in na Bakane ale de ne labɛn nin cogo in na an bɛ Bakane fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na Banangabugu sugu kɔnɔna na filaniw bɛ an b'u fo barabara foli danti foli min na ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin ka dɔn alias couture mɔ i ka dɔn Sori Samunu ale de y'a kala an bɛ Sori fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Kolbi Incompara style ka fo ni ka a waleɲuman dɔn barabara foli danti foli min na an bɛ Luxe Beauté Karim Beauté numéro 2 baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ nɔgɔ bɛ nin waati in na i ka dɔn ka fɔ Ousmane Bari k'u fo k'u waleɲuman dɔn Kucalakaw b'an lamɛn Madame Touré Maɲama Fofana monitrice do jardin na Kucala an bɛ foli di Madame Kassamara Bintu Ouattara ma Kucalakaw fɛ Kucala kɔkɔ k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na Madame Jawara Bintu Kulibali a n'a denw n'a mɔdenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Layosi bi aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ti cɛ fo n bɛ aw min ye tanti Awa Jara ne ba k'a ka dugawu k'an ye min ye Ɲugudu Danba min ye denw ba an k'a fo k'a waleɲuman dɔn Kati Malibugu la Madame Kumare tanti Asu Bolokasumugu la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka min ye Madame Traoré Sokɔna Sukɔ Jelibugu la Yayi Danbele an b'a fo Kɛnzanbugu ka Aïda Magaji k'a fo k'a waleɲuman dɔn Madame Keita min ye awa n'o bɔra ye olu n b'a lase sanga ani waati Fatikaya an b'ale fo douane na min ye aw k'a dɔn guichet unique la ka foli lase aw k'a dɔn min ye sanga ani waati min hali bi an bɛ Sungura Fane an b'ale fo douane na ka Madame Cissé Saran Fofana douane na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn lansina olu fo sa foli ani tanu an b'o lase min ye aw k'a dɔn Kayiba Jabate an bɛ Mama National an b'a fo Jayi Sibi k'a fo k'a waleɲuman dɔn Colonel Ami Jabate an b'a fo an ka wolomasiri tabaa don Yusu n'an y'ale fo waati min na an bɛ taa i ka dɔn Yuwaru kapu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Madame Yata Sali la Sali Fofana an b'a fo ka a waleɲuman dɔn ka foli di nin waati in na Madame Taw Kadija Sufitera Mohamed ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kanubagaw don Yuwaru u b'an lamɛn sanga ani waati an b'u fo barabara foli danti foli min na Assistant Togo la ka foli se a mɔ min bɛ tali kɛ Madame Bagayogo Amina k'a fo ka a waleɲuman dɔn min ye Jɛnɛba Baye Pinal TV an b'a fo ka a waleɲuman dɔn an kanubaga don sanga ani waati Yusu u sigi k'an lajɛ Fale Kulibali ɲare la an bɛ Fale fo ka waleɲuman dɔn Karim Doumbia awɔ Luxembourg la ale ko k'ale tɛ fo bi an b'a mɛ buramuso fo ka madame ale kɔni ti fo an t'an teliya n'o tɛ tile bɛ gana an ta tobili kɛ Yusu i yɛrɛ tɔ ma sigi min bɛ tali kɛ Yusu Ayidara la an b'a fo i ka dɔn masigi nin waati na k'a fo ka waleɲuman dɔn danti foli min na lamɛnbaw filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan tonton Seydou Kulibali k'a fo ka waleɲuman dɔn LV Tassi la i ka dɔn danti foli min na Yusu hana fɔ maaw ye sago k'an bɛn waati wɛrɛ